Aw ni yang ma bi an bɛna sunbala lafiri de kɛ. Sunbala lafiri min ye nin ye, a ka teli wa a ka di n'o bɛɛ ye. Sardine den kelen kɛlen don a la waasa k'a tɔ sankɔrɔ ta kosɛbɛ. Wa a dilancogo ka nɔgɔn n'o bɛɛ ye. A kɔni bɛ minɛ nɔgɔ dɔɔni. N y'o fɔ, minɛ nɔgɔ ko man di ne limana minnu ye i n'a fɔ ne yɛrɛ, nka ale ka di dɛ, a bɛ minɛ ko bɔ. Aw bisimila. An ka sardine boîte den kelen talen filɛ nin an fɛ. Sunbala, gan, forondobani, aubergine, nin y'an ka malo talen an fɛ. Komi an ɲɛ b'a la cogoya min na, ne ka malo in bɛ komi i n'a fɔ 250 grammes. A bɛ komi i n'a fɔ kari bɔɲango. Malo wusu de don. Aubergine fitininin min bilalen filɛ nin kɛrɛfɛla la, n'a sɔrɔla ka an yɛrɛ ka gɔyɔ bɛ sɔrɔ i bolo, i bɛ se k'o nɔrɔ bila n'o ye. An b'an ka malo ta ka taa an ka malo da sigi. An ka da sigilen ta kan an bɛ ji litiri 1 bɔɲango k'a la. Komi n y'a fɔ cogoya min na, n'i ye gongoni ɲɛ 1 ta, i b'o ɲɛ 2 ji k'a la. O de b'a to i ka malo bɛ se a dan na kosɛbɛ. O kɔfɛ an bɛ kɔgɔ k'a la. I bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ barama datugu a da la k'a to yen nɔ a ka wuli. O waati kɔnɔna na an b'an ka gan kun tigɛ k'a bɔ a la k'an ka aubergine wɔrɔ. Miniti damadɔ an bɛna lajɛ n'a sɔrɔla an ka ji bɛna wuli. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a ye wulili dabɔ sa dɛ. An ka malo kolen jɛlen pasi an bɛna k'a la. O kɔfɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni. An bɛ malo yaala yaala ji la waasa a bɛɛ ka jigin ji jukɔrɔla la ka ɲɛ. O kɔfɛ an ka gan kolen jɛlen pasi k'a kunkolo tigɛ ka bɔ a la. An b'o k'a la ani aubergine den kelen tan dɔ. N'a y'i diya i bɛ se k'a nɔrɔ bila ni an yɛrɛ ka gɔyɔ ye. Ani an ka forondobani den 3 an bɛ barama datugu a da la sisan k'a to yen nɔ a ka tobi f'a ji ka jigin kosɛbɛ. O waati kɔnɔna na an ka aubergine kumaba 2 min n'an y'a tigɛ, an bɛ ji dɔɔni kɛ tasa wɛrɛ kɔnɔna na n'o ye da wɛrɛ ye sa kɛ ne limanaw. An bɛ ji dɔɔni kɛ da wɛrɛ kɔnɔna na. An t'a ji caya kosɛbɛ dɛ, sabula ji dɔ bɛ bɔ aubergine yɛrɛ la. O baara ɲɛnabɔra, an bɛ barama bugu a da la k'ale to yen nɔ a ka balabala. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na, nin y'an ka malo de tobitɔla ye tan dɔ. An t'a lama, an tɛ foyi k'a la. An b'a to yen nɔ a ka tobi f'a ji ka jigin kosɛbɛ. N'a ji jiginna waati min na, an b'a baara tɔ lajɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, ji jiginna yɛrɛ de, nka a ma se fɔlɔ dɛ. An b'a to yen nɔ fo nin ji in bɛɛ ka ja ka bɔ a kɔrɔ kosɛbɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a baara tɔ kɛ. An bɛ barama datugu a da la k'a to yen nɔ ji in ka jigin kosɛbɛ yɛrɛ de. O la sa an bɛ sɔrɔ ka n'an ka sunbala k'a la. Miniti damadɔ tuguni an b'a dayɛlɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla ji foyi t'a la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, ɲɛɲɛna kɔni na ji bɛrɛ t'a la bilen. Nka n'a sɔrɔla ko ji bɛ dugumana in na, an b'a to yen nɔ ji in bɛɛ de ka ja ka bɔ a la dɔɔni fɔlɔ. Ɲan'an k'a fɔ k'an b'an ka sunbala k'a la. N'a sɔrɔla ko sunbala kisɛ de b'i bolo, baasi den kelen t'a la, i bɛ se k'o k'a la dɛ. Nka komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, ji dɔɔni b'a kɔrɔ hali sisan. An b'a to yen nɔ nin jinin bɛɛ ka jigin ka bɔ a la. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na sunbalako ɲɛɲini. O waati kɔnɔna na an bɛna an ka aubergine lajɛ n'a sɔrɔla balabalala ka ɲɛ sa. Sabula ale fana ye waati kɛ ta sanfɛ sa dɛ. Ta kɛmɛ ka kabako d'a kan sa dɛ. I n'a fɔ numuw ka ta bɛ kabako da an ka masiriw kan cogoya min na. I n'a fɔ sanubile b'o la ani mun wɛrɛ kun ni limanaw. A y'o fɔ n ye commentaire la, numuw bɛ se mun wɛrɛ la tan dɔ. Olu bɛ se fɛn dilanw na dɛ. N k'olu de b'a to an bɛ labɛn. N'an b'an ka tobilininw kɛ, e m'a ye an bɛ labɛn cogoya min na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, a balabalala fo k'a ɲɛ, an b'a kɛ kolonin kɔnɔ k'a foroki. Ne ɲɛ bɛ malo in na da kɔnɔna na cogoya min na, ma d'a la bilen ni ji bɛrɛ b'a la dɛ. A selen de wusu ye sa koyi. An b'a cɛ bɔ sisan. A cɛ bɔlen ɲuman, an b'an ka sunbala ta. Ni maa dɔw ko sunbara. Ale ka di sɛnɛfɔw ye dɛ. An b'an ka sunbala in tilan, an bɛ tila kelen kɛ nin kɔnɔna na. Tilan tɔ kelen tɔ, an b'o kɛ an ka aubergine de la, an ka aubergine sauté tɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, an bɛ malo datugu a da la ka sɔrɔ k'a bila ka wusu. An bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ yɛrɛ de. Waasa a k'an ka malo kɛ a ka wusu fo k'a ɲɛ. Ale de kasa bɛ sin ka yɔrɔ bɛɛ minɛ ten dɔ. O kasa in ka di sɛnɛfɔw ye kosɛbɛ dɛ. Sabula olu n'u kɔrɔ miyankaw kɛ, olu de ma dan sɔrɔ o sunbalako la. K'a fɔ kɔni olu yɛrɛ de m'a créé a bɛ bali na.
K'a to bɛ ka wusu an bɛ n'an ka aubergine sauté an bɛ tulu bilen k'a la ale de tulu bilen dan dɛ an bɛɛ kɔni b'a dɔn n'a fɔra sunbala lafiri kɔni tulu bilen de bɛ k'ale la tulu bilen kɛlen an ka da kɔnɔna na ni tulu bilen kalayara dɔɔni dɔrɔn an ka sardine an b'a ji bɔ a la k'a sanango dɔɔni ka n'ale sauté dɔɔni fɔlɔ o kɔfɛ an ka aubergine forokilen ɲuman an b'o ta ka n'o fara a kan ka sɔrɔ k'a sautéli dabɔ sa. An ka aubergine kɛlen ɲuman filɛ nin y'a la an b'a ni aubergine don ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'a y'i ja i b'i ka sardine walaka ka bɔ ɲɔgɔn na n'a y'i ja i b'a pɛnpɛrɛlen to a la ten dɔ nka ne bɛna n ta in nɔɔni a la sabula ale kelen kelennin ka to ka ca an da n'an bɛ k'a dun o b'a tɔ sankɔrɔta kosɛbɛ. A ɲaaminen ɲuman ɲɔgɔn na an bɛ poivre mugu dɔɔni k'a la o kɛli t'a la diyagoya ye n'o k'a la waasa k'a sankɔrɔta dɔɔni o kɛlen kɔ an bɛ sɔrɔ ka na an ka sunbalatɔni ta k'o k'a la k'a n'o ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a ka wusu an bɛ tasuma da dɔgɔya a kɔrɔ yɛrɛ de i b'a ye n'a wusura tulunin bɛ tigɛ a kɛrɛdaw la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a selen de filɛ nin ye tulunin wulilen filɛ nin ye a kɛrɛda a n'a cɛmancɛ la an b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni k'ale sigi kɛrɛfɛ ale de baara ɲɛnɛbɔra tan cogoya in na dɛ. An bɛ da wɛrɛ sigi ta kan o tɛ da sabanan ye sawa ne ni maanɔ ale de bɛ minɛ nɔgɔ dɔɔni nka ale de ka di an bɛ tulu bilen kɛ o da in kɔnɔna na i bɛ tulu bilen ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma n'a kɛra k'i ka tulu bilenna dɔrɔn i bɛ sin ka na ten dɔ ka jaba ta i bɛ jabako in fana kɛ k'a bɛn i sago ma jaba tigɛtigɛlen ɲuman an bɛna jaba de sauté ale la an bɛ jaba sauté a la fo jaba in ka ja kosɛbɛ an t'a magaman to dɛ an b'a yira a la yɛrɛ de kosɛbɛ fo jaba in ka ja an bɛ jaba in yiran kɛ i n'a fɔ an bɛ pomme de terre yiran cogoya min na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na miniti damadɔ dɔrɔn an ka jaba yiranna fo k'a ɲɛ an b'ale fana bila kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka na an ka dumuni tɔ ko ɲɛɲini n'o y'an ka malo ye a bɛ komi i n'a fɔ an ka malo in fana selen don sa dɛ an bɛ n'a ɲaami ɲɔgɔn na yanni an k'a ɲaami ɲɔgɔn na ninnu minnu b'a sanfɛla la an b'olu ta ka bɔ a kan i n'a fɔ an ka gɔyɔ aubergine ani forondobani den 3 in yanni a ka na taa fɔ k'a bɛ ci a la. Baara ɲɛna olu bɛɛ tɔmɔna ka bɔ a la an b'a ɲaami ɲɔgɔn na sisan waasa sunbala in ka an ka kini n'o y'an ka malo ye ka fan 14 bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ an b'a ɲaami ɲɔgɔn na yɛrɛ de koyi waasa a ka se ka kolokolo a la ka ɲɛ. Baara ɲɛna a ɲaamina ɲɔgɔn na fo k'a ɲɛ an ka dumuni bɔlen ɲuman filɛ nin ye an bɛ tulujini funfun a sanfɛla la nin y'ale de baara ɲɛnabɔlen an fɛ tan dɔ pewu a tɔ tora dɔrɔn an kɔnɔbara k'a bisimila ni video in diyara ye a y'a partage ka taa aw fɛ maaw kun k'aw ni hɛrɛ bɛn ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ ne ni maanɔ i n'a fɔ aw bɛna ye jala cogoya min na ne kɛlen don ka nemurukumuni tigɛ k'o da kɛrɛ la a n'o ka di kosɛbɛ n'a sɔrɔla ke e de ye maa ye k'e b'i ka sunbala lafiri dun kuma caman i tɛ nemurukumuni k'a la e ka nemurukumuni k'a laban in o b'a tɔ ja yɛrɛ de i da nemurukumuni kɛlen kɔ a la an filɛ nin ye ka kɛlɛkɛlɛ de k'a la ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.